إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تسالون به والارham إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة عباد الله فإن تمسك بالكتاب والسنة اسمة للعبد من الدلالة وهداية له أروى مسلم في صحيحه والحاكم في مستدركه من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال تركت فيكم ما لا تدل بعده إن التزمتم به كتاب الله وسنة نبيه روى الحاكم في مستدركه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال تركت فيكم شيئين لن تدلوا بعدهما كتاب الله وسنتي an bɛ ala tanu an bɛ ala an b'a waleɲuman dɔn an b'a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de ye kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si de tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan ala ka jɔnw muminu a ye siran ala ɲɛ ala ɲɛ siranya dan bɛɛ la ka seko bɛɛ la ni saya bɛna aw ma wagati min a k'a sɔrɔ a ye silama ye hadamadenw a ye siran ala ɲɛ masa min y'aw da ka bɔ nin kelen na ko nin kelen muso in da ka bɔ a la ka cɛ caman ni muso caman cari ka bɔ o la a ye siran ala ɲɛ ala y'aw yamaruya min ye k'a kɛ a y'a fatanya ka bɔ min na k'a to yen a ye siran sinji ɲɛ a kana tigɛ a k'a dɔn ala ye kɔrɔsilibaga de ye aw kan muminu a ye siran ala ɲɛ a ka tiɲɛ kumaw fɔ a ka sawaba kumaw fɔ n'a y'o kɛ ala b'a ka kow dila aw ye a b'a ka junubu yafa aw ye ni mɔgɔ o mɔgɔ tugura ala kɔ i tugura ciden kɔ i ye niyɔrɔ sɔrɔ niyɔrɔ min ka bon kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen kumaw bɛɛ sɔn hɛrɛma ye ala ka kuma de ye kanda sira min ka ɲi ka tɛmɛ kanda sira bɛɛ kan o ye ciden ka taabolo ni ciden ka kanda sira ye sallallahu alaihi wa sallam ko bɛɛ juguma ye ko kuraw de ye diina la ko kura bɛɛ bidiya bidiya bɛɛ fili ala ka jɔnw min ye ka ala ka kitabu mina ka ciden ka sunna k'a mina ka nunu fila mina ka baara kɛ n'u ye tanga de don jɔn ye n'a bi tanga ka bɔ fili ma ani kanda de don jɔn ye a nana sahihu musilimu kɔnɔ ani musadaraku lil hakim jabir ibn abdullahi ka hadisa a ko ciden ko n ye fɛn dɔ to aw bolo a tɛ fili tant que o ko in b'aw aw bolo a tɛ fili abada ala ka kitabu ani n ka sunna ciden ko a ye ko to an bolo o ko in minɛlen kɔfɛ an tɛ fili abada tant que o ko in b'an bolo ala ka kitabu ani ciden ka sunna hadisa wɛrɛ la musadarakul hakimu kɔnɔ abu hurata ka hadisa a ko ciden min ko n ye fɛn fila to aw bolo A tɛ fili abada ka fɛn fila in to aw bolo, Ala ka kitabu ani ka sunna. Walmuslimu fi kulli waqti ala ayi hali yaraddu amruhu yuraddu amruhu ila kitabi wa sunna. Qala ta'ala: fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khayrun wa ahsanu ta'wila. Balimaw silama, wagati wagati, silama, alihala bɛɛ la, i ka kow sagi ka taa Kurana ni sunna de ma. Silamakɛ, silama, alihala bɛɛ la, wagati bɛɛ la, i ka kow sagi ka taa Ala ka kitabu de ma ani ciden ka sunna. Ala ko Kurana kɔnɔ, a ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, a ye sagi ka taa Ala ma a n'a ka ciden. Qala Ibn Kathir rahimahullah fi tafsir hadhihi aya: qala khayru wahid min as-salafi ay al-kitabu ila kitabillah, ay ila kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. هذا أمر من الله عز وجل بأن كل شيء تنازع الناس فيه من أصول الدين وفروعه أن يرد تنازع في ذلك إلى الكتاب والسنة، كما قال تعالى: وما أقلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله. بن كثير تمام يني آيات توسيري: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسول. A ko mɔgɔ dɔnnikɛbagaw ko hari salafu kelen tɛ, salafu ko mɔgɔ kelen tɛ, ko laɲini ye mun ye? An ka sagi ka taa Ala ka kitabu ma ani ciden ka sunna. U ko nin ye ɲamarukan ye ka bɔ Ala fɛ, masa min ka bon, masa min kɔrɔtalen don, ko hadamadenw, n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn o fɛn na, diina lesiriw dɔ wa, diina bolofara dɔ de wa, ko a ka sagi ka taa Ala ka kitabu ma ni ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam. Komi Ala ko aya wɛrɛ la cogo min, a ko fɛn o fɛn n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ o la, a kiiri, a y'a sagi ka taa Ala ma. Wa ma akhtalafutum fihi min shay fa hukmuhu ila Allah. N'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn o fɛn na, o kiiri, a y'a sagi ka taa Ala ma. Bun Kasir ye nin fɔ ni aya tafsiri la. Al-i'tisamu bil kitabi wa sunna huwa tamassuku bihima. Min ye ka kitabu mina ka sunna mina, o ye ka minali kɛ n'o de ye. Waqad waradat nususun kathiratun allati tahussu ala tamassuku bihima. Qala ta'ala: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. Balimaw, nasu caman de nana, kolo caman de nana Kuranna ni hadisa la, ni Ala b'an yamaruya ko an ka sagi ka taa Kuranna ni sunna, ko an k'u mina. Ala ko: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. Ala ko a ye tugu fɛn kɔ ni Ala ye min jigi ka na aw ma, a ye tugu olu de kɔ dɛ. A kana bisiɲɔgɔn wɛrɛw mina, a kana tugu fɛn wɛrɛw kɔ minnu tɛ Ala ye. Mɛ mɔgɔ minnu bɛ aw la, miiribaga ni taasibaga, o ka dɔgɔ aw la. Wa qala ta'ala: fastamsik billadhi uhiya ilayka. Ala ko ciden ma, a ko fɛn min na n ye min ci ka na i ma, wahaw ka na i ma, o mina dɛ. Innaka ala sirati mustaqim. Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala sirati mustaqim. Fɛn min na n ye min wahaw ka na i ma, a mina, i k'a dɔn i bɛ sira telen de kan. Ala y'a ka ciden yɛrɛ yamaruya ko wahaw min cira ma, o de ka mina dɛ, o de ye sira tilenlen ye. Wa qala ta'ala, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don: summa jalinaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Aya wɛrɛ la, Ala ko ciden ma, a ko n ye min wahaw ka na i ma, tugu o de kɔ, a ye tugu o de kɔ. Summa jalinaka ala shari'ati min al-amri. O kɔfɛ, ni Ala ye sariya dɔ k'i ye, n y'i bila sariya dɔ kan, sariya min yamaruya bɔra ne Ala fɛ, tugu o sariya de kɔ dɛ. Kana tugu mɔgɔw nun digiw kɔ, mɔgɔ minnu tɛ fɛn dɔn. Hadamaden ni mɔgɔ o mɔgɔ ye Kuranna bila, i ye ciden ka sunna bila, i ye sahabaw ka taabolo bila, i bɛ tugu mɔgɔw de kɔ, mɔgɔ minnu tɛ fɛn dɔn. Ala y'an bali wala dɛ. A ko sariya min dira ciden ma, tuguli ka kɛ o de kɔ, an kana tugu mɔgɔw nin dugu kɔ, mɔgɔ minnu tɛ fɛn dɔn. Qala al-imamu Malik rahimahullah, imamuna Malik ko, Ala ka hinɛ a la, a ko lan yuslihu akhiru hadhihi al-umma illa ma aslaha bihi awwaluha. Imamuna Malik rahimahullah a ko ni mantɔn laban, aw tɛ se ka foyi kɛ ko a bɛ diinɛ dilan n'a ye, n'a bɛ ɲɛ aw bolo, fo mantɔn fɔlɔ ye diinɛ dilan ni min ye, fo a ka diinɛ dilan ni o de ye. Ma aslaha bi awwalu al-umma kitabullah wa sunnatu nabiyyihi. Ayiwa, mantɔn fɔlɔ, u dilala ni min ye, u ye diɲɛ dila ni min ye, ka diɲɛ mara ni min ye, ka bonya sɔrɔ ni min ye, ka fanga sɔrɔ ni min ye, o ye kuranna ni sunna de ye. Balimaw, ni silamɛw b'a fɛ diɲɛ kɔnɔ a ka bonya sɔrɔ, a ka bonya sɔrɔ, a ka kɔrɔta, a k'o sɔrɔ, a ka fanga sɔrɔ, a ka dɛmɛ a ka juguw kan, a bɛ segin ka taa kuranna ni sunna de ma. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al-munafiqina la yafqahun. Bonya ye Ala de ta ye, bonya ye ciden de ta ye, bonya ye mumini de ta ye. Ni aya kɔrɔ ye mun ye? N'i b'a fɛ ka bonya ni kɔrɔta sɔrɔ, tugu Ala kɔ. N'i b'a fɛ ka bonya ni kɔrɔta sɔrɔ, tugu ciden kɔ. N'i b'a fɛ ka bonya ni kɔrɔta sɔrɔ, mumini ɲuman minnu tɛmɛna, tugu u kɔ. Bonya ni kɔrɔta bɛ sɔrɔ o de la dɛ. Mɛ n balimaw, silama caman ɲana bi diɲɛ laban in na, bonya ni kɔrɔta bɛ sɔrɔ kafiri ladege de la. Silama caman ɲana, bonya ni kɔrɔta bɛ sɔrɔ kafiri ladege de la. Min ye ka segin ka taa kuranna ma, ka segin ka taa sunna ma, o y'u jate minɛ, o b'an to kɔfɛ dɛ. Olu jate la, olu bɛ mantɔnw to kɔfɛ dɛ. N'an tugura kuranna kɔ, n'an tugura ciden kɔ, an bɛ segin an kɔ dɛ. O de bɛ silaman caman hakili la, balimaw, k'a sɔrɔ ka tugu kafiriw kɔ, ka kafiriw ladege u ka laadaw la, u ka kow la, a tɛ foyi lase silaman mantɔn ma ni sagi ko tɛ. Balimaw, n'i y'a ye dɔgɔyama dɔgɔyama bɛ silaman mantɔn kan bi, ko wɛrɛ tɛ o. Ciden y'o fɔ anw ye: ida tabaya'tum bil inati wa akhadtum aznab al bakhr wa radaytum bil jarri wa taraktum jihada fi sabilillah, sallata Allahu alaykum julla la yanjuhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko n'a ye sanni feere kɛ, iriba sanni feerew bayil ina, iriba sanni feere cogo dɔ de don. Ciden ko n'a y'o kɛ wagati min, aw tugura misiw kun kɔ, dɔw ko ka kɛ sɛnɛkɛlaw ye, ka ɲina Ala ka diina kɔ, a jɛnna ni sɛnɛ de ye, sɛnɛ min b'aw sogo la ka bɔ Ala ka diina ma, aw banna jihadu ma Ala ka sira la, Ala bɛ dɔgɔyama dɔ ta ka fili aw kan. O dɔgɔyama in tɛ bɔ aw kan bara fo n'aw segira ka taa Ala ka diina ma. Ayiwa, ko min bɛ silamɛw kan, ko wɛrɛ tɛ o, diina bali, diina bilali de don, diina minabaliya de dɔgɔyama bɛ silamɛw kan. Balima, hari min bɛ an kan, min ye Falasini ko ye, n bɛ Ala deli, an balima minnu bɛ, Ala ka fanga d'u ma, Ala k'u dɛmɛ. Mais Baitul Maqdis tɛ se ka saga ma bara fo an ka segin ka na diina de ma. Wallahi, insha Allah, ni jamakulu sɔrɔla, ni ɲɛma sɔrɔla komi Umar ibn Khattabi ɲɔgɔnna, kɛlɛcɛw sɔrɔla komi i Umar ibn Khattabi ka kɛlɛcɛw, Baitul Maqdis bɛ sagi silamɛw ma. Mais n'o ma kɛ, a tɛ sagi dɛ. Min bɛ Baitul Maqdis sagi, limaniya de b'a sagi, tawhidi de b'a sagi, kuranna minali de b'a sagi, sunna minali de b'a sagi. Dɔgɔyama min bɛ silamɛw ka dugukolo kan, min b'a ban o kan ka tugu kuranna kɔ, ka tugu ciden ka sunna kɔ sallallahu alaihi wa sallam. Sinon silamɛw bɛ kɔrɔta ni bonya ɲini fɛn o fɛn na, ni kuranna ni sunna tɛ, a ta u t'u kun fa foyi la fo k'u yɛrɛ sagi kɔ. An bɛ Ala deli, Ala ka bonya ni kɔrɔta ni fanga d'an ma dugukolo kan. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum li sa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الاعتصام بالكتاب والسنة هو التمسك بهما. ala fahamu salafu salih hum sahabatu wa tabi'ina lahum bihsani wa a'immatil muslimin. Balimaw, n'an ko an ka kurana mina ka sunna mina, a kɔrɔ ye mun ye? Ka kurana ni sunna mina salafu salihu ka faamu kan. Salafu salihu ye jɔn ye? Sahabaw ani mɔgɔ minnu tugur'u kɔ ni ɲuman ye, ani silama ɲɛmaba minnu tɛmɛna, an bɛ tugu olu de kɔ, k'u ka kumaw lajɛ, k'u ka kitabuw lajɛ, k'u ka taasiraw lajɛ, ka tugu u kɔ. Mɛ mɔgɔ min b'o kɛ sisan, u bɛ mun fɔ? Ko a b'a kɛ ka dɔnnikɛbaga kɔrɔw de ka kuma fɔ dɔrɔn. Ɛ, wahawu de bɛ jigin e kan. Ni dɔnnikɛbaga kɔrɔ minnu tɛmɛna, n'i ma olu ka kumaw ɲini k'o fɔ mɔgɔw ye, i b'i yɛrɛ de ta fɔ wa? Wahawu de bɛ jigin kan wa? Fo an ka tugu dɔnnikɛbaga minnu tɛmɛna de, ɲuman minnu tɛmɛna de. Ala de ko: wa man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ala ko a ka kuranaba in kɔnɔ, a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden sɔsɔ kanda bangelen kɔfɛ i ye, Ala ta filɛ, ciden ta filɛ, ni mɔgɔ min ye ciden sɔsɔ, muminu farala ɲɔgɔn kan ka min kɛ sira ye, e tugu, e taara tugu o tana kɔ, Ala ko i tugura sira min kɔ ka muminu ta to ye, n b'i to o sira bolo, yawmal kiyama don n b'i bila jahanaba kɔnɔ. I ka laban yɔrɔ juguyara, i ka laban yɔrɔ juguyara. Balima, salafu salihu ka tugu kɔ, ka tugu sahabaw kɔ, ka tugu tabinaw kɔ, ka tugu tabi tabinaw kɔ, a delila de filɛ nin ye kuranna kɔnɔ: wa man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden ka taasira bila, muminu farala ɲɔgɔn kan ka min kɛ taabolo ni taasira ye, e y'o bila ka t'o tana ta, Ala ko i ye min ta, n b'i t'o bolo, mɛ lahara n b'i bila jahanaba kɔnɔ. Sahabaw, tabinaw, tabi tabinaw. Rawa Ahmadu fi musnadihi wa Turmiji wa Ibn Majah fi sunanihima min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق أمتي على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: هم على ما أنا عليه وأصحابي. Hadisa nana Musnad Ahmad kɔnɔ ani Turmiji ani Ibn Majah, Abi Hurairah ka hadisa don. Ciden ko yahudiw fara farala ka kɛ jamakulu 71, nasaraw fara farala ka kɛ jamakulu 72, ale ka mantonw bɛna fara fara ka kɛ jamakulu 73, a bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ fo ni jamakulu kelen tɛ. Sahabaw ko: ciden, o jamakulu kelen fana y'a jumɛn ye? Jɔn don? A ko: hum ala ma ana alayhi wa ashabi. A ko ne ni n ka sahabaw bɛ min kan, ni jamakulu minnu kɛra o kan, olu de kisibaga ye. Jamakulu jamakulu ye ciden tabila ka sahabaw tabila, ciden ko ye tasuma dun kɛ, i bɛ don tasuma de kɔnɔ dɛ. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: man janna annahu يأخذ من الكتاب والسنة بدون اقتداء بالصحابة ويتبع غير سبيلهم فهو من أهل البدع. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko, a ko ni mɔgɔ min y'a jigi de k'a fɔ e bɛ ɛwa kuranna mina ka baara kɛ n'a ye, e bɛ ciden ka sunna mina ka baara kɛ n'a ye, k'a sɔrɔ i tɛ sahabaw ladege, i tɛ tugu sahabaw kɔ, i tɛ tugu sahabaw ka siraw kɔ, ko e tɔgɔ de ye ko bidiya mɔgɔw. Mɔgɔ o mɔgɔ ko de ko e bɛ baara kɛ ni kuranna ni sunna, mɛ e tɛ tugu sahabaw kɔ, e tɛ sahabaw ka hakilinaw ta ka tugu kɔ, a ko i tɔgɔ de ko bidiya mɔgɔ. قال الشيخ الألباني: أصول الدعوة السلفية قائمة على ثلاثة دعائم: القرآن وسنة صحيحة وفهمهما على منهج السلف الصالح، وهم الصحابة والتابعين وأتباعهم. وسبب الضلال الفرق كلها هو عدم التمسك بالدعيمة الثالثة. Sheikh Albani ko, a ko min ye dawatu salafiya ko, salafiya dawa ka weleli kɛ ko Komi salafu ye weleli kɛ cogo min, a ko a bɛ a jɔlen bɛ piye saba de kan. Piye fɔlɔ, kuranna. Piye filanan, ciden ka sunna sahale, hadisa sahalenw. Piye sabanan, a ka kɛ salafu salihu ka taabolo kan. I ka kuranna ni sunna faamu salafu salihu ka faamu cogo la. A ko salafu salihu ye jɔnw ye? Sahabaw, taabinaw ani taabi taabinaw, jamakulu saba, jamakulu saba ka kuranna ni sunna mina ka faamu nin jamakulu saba faamu cogo la. A ko usulu dawatu salafiya bɛ nin piye saba de kan. Mais a ko jamakulu jamakulu filila depuis gale ani sisan, jamakulu jamakulu filila. A k'u fili sababu ye mun ye? U ma piye sabanan in de mina. Mɔgɔ caman b'a fɔ ko ne ye sunnamɔgɔ ye, a bɛ kuranna fɔ ka delila kɛ ni kuranna ye, a bɛ hadisa fɔ ka delila kɛ ni hadisa ka kow la, mais a tɛ jate mina salafu ka faamu kan. N'i ye kuranna minɛ ko i bɛ baara kɛ n'a ye, n'i ye ciden ka sunna minɛ ko i bɛ baara kɛ n'a ye, tant que n'i ma a kɛ salafu saliw ka taabolo ni ka faamu kan dɔrɔn, i bɛ fili, i bɛ fili. A ko jamakulu jamakulu filila depuis gale ani sisan, jamakulu jamakulu filila, u ye piye sabanan in de bila, u tɛ baara kɛ ni sahabaw ka faamu ye. Ɛ, mɔgɔ min bɛ yɛrɛ, n y'a fɔ cogo min, i bɛ dɔɔnikɛbaga tɛmɛnenw ka kumaw fɔ, u b'a fɔ de ee ko nin ye ewa kuma kɔrɔlenw de ka tɛmɛ sa. Sɛkul Islam bun Tɛmiya kɔ ani Ahamada bun Hanbali ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye kuma fɔ diina la, salafu t'i la kuma min na, hali ni e yɛrɛ bolo ye sawaba de fɔ, ko i katawura. Mɔgɔ kana kuma fɔ kuma min ni dɔɔnikɛbaa min ko o la dɛ, fo i ka kuma, i bɛ kuma kuma fɔ diina la, a k'a sɔrɔ dɔɔnikɛbagaw mɔgɔ saba, gurupu saba, u dɔ de ye kuma in fɔ i ye. N'i ye kuma dɔ créer n'i yɛrɛ ye diina kɔnɔ, ko e bɛ nahawu dɔn, i bɛ arabu kan dɔn, ou bien n ye masitɛri ye, ou bien n ye dɔgɔtɔrɔya ye, i ye kuma fɔ diina la, kuma min jamakulu saba ma deli k'a fɔ i ye, e tɔgɔ de ye ko filibanti. Hali n'i yɛrɛ bolo ni e bɛ sawaba de kan, i fililen de don. Donc fo an ka kuranna ni sunna an ka faamu ni jamakulu ka faamu cogo de kan. Donc ni silama mantɔnw y'o kɛ, silama mantɔnw bɛ degun min na, u bɛ gɛrɛntɛ min na, u bɛ dɔgɔyama min na, an bɛ bɔ a la o, an bɛ bɔ a la o. Foyi gɛlɛya t'an kan ni kafiri ladɛgɛ tɛ. Kafiri ladɛgɛ, kafiriw ka taabolo ladɛgɛ, o de tɔɔrɔ ni o dɔgɔyama bɛ silamɛw kan. An y'a fɔ cogo min, silamɛ caman yɛrɛ ni ɲɛ na, bonya ni kɔrɔta bɛ kafiri ladɛgɛ de la, ka tugu ciden kɔ, ka tugu sahabaw kɔ, ka tugu kuranɛ kɔ, ka tugu sunna kɔ, o b'an sagi kɔ dɛ. Aa, ko ninnu ye kow ye, ninnu wagati tɛmɛna sa. Ni diɲɛ yɛlɛmana, i ka i fana ka yɛlɛma. Ayi, Ala ka diina, sunna, kuranna, olu tɛ yɛlɛma ni diɲɛ yɛlɛmani. Masa min ye kuranna jigin, masa min ye hadisa sahalenw bila ciden ka nɛn kan, o de ye diɲɛ da. Depuis diɲɛ dara don min fo ka taa diɲɛ wuli, Ala b'a dɔn aya ninnu bɛ se ka baara k'a kɔnɔ de, hadisa sahalenw bɛ se ka baara k'a kɔnɔ de fo ka taa diɲɛ wuli, fo ka taa diɲɛ wuli. Ala ka ayaw bɛ baara de kɛ fo ka taa diɲɛ wuli, ciden ka hadisa sahalenw bɛ baara de kɛ. U ma jigin wagati ye ka wagati to, u ma jigin dugu ye ka dugu to, u ma jigin jamana ye ka jamana to, u jiginna silama bɛɛ de kan, u jiginna wagati bɛɛ de kan fo ka taa diɲɛ wuli. Mais an bɛ Ala deli, sagi ko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya silamɛw ye ka taa tawhidi ma. Sagi ko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya silamɛw ye ka taa kuranna ma. Sagi ko ɲuman, Ala k'o nɔgɔya silamɛw ye ka taa sunna ma, ala fahamu salafu salih, salafu salihu ka faamu kan. Salafu salihu ka delila wɛrɛ bɛ kuranna kɔnɔ. Ala ko wasabiquna al awwaluna min al muhajirina wal ansari walladhina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhum wa adda lahum jannati tajri tahtaha al anharu khalidina fiha abada zalika al fawzul azim. Awa, salafiya, ka tugu salafuw kɔ, a delila wɛrɛ filɛ kuranna kɔnɔ. Ala ko mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ, muhajirina fɔlɔ minnu tɛmɛna, o ye minnu ye hijira kɛ ka bɔ Maka ka taa Madina, ani la ansari, o ye madinankaw ye. Ala ye ninnu tanu, ninnu ye sebaw ye. Walladina tabauhum bi ihsani, Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ tugura ninnu kɔ ni ɲuman ye, akida minnu tun b'u bolo tun b'i bolo, kuma cogo minnu tun b'u bolo, e y'u ta, baarakɛ cogo minnu tun bɛ nin jamakulu saba bolo, e y'olu ta. Awa, Ala ko ninnu tigilamɔgɔ de, Ala yɛrɛ jɛɲana ninnu kɔrɔ, ninnu fana nisɔndiyara Ala kɔrɔ, Ala ye arijanna bila ninnu de ɲɛ. Arijanna min ni a ka etaziw a n'a ka yiriw kɔrɔ, kɔw bɛ gbɛlɛ u kɔrɔ. Ayiwa, u bɛ duumɛ arijanna kɔnɔ abada. Nin de ye sara ye, sara min ka bon kosɛbɛ. Fo an ka tugu seyibaw de kɔ, fo an ka tugu taabinaw de kɔ, fo an ka tugu tabi taabinaw de kɔ. N balimaw, hakilina kuraw ka bila diinɛ la. Diɲɛ hakilina kuraw bɛ wuli, o ye mɔgɔ fɛndɔnbaliw ka hakilinaw de ye. Silamɛya ye wulu bila a ka tugu kuranna kɔ, a ka tugu sunna kɔ. Bulkayimu y'o de fɔ: al ilmu qala Allah wa qala rasul wa qala sahabatu humu ulu rifani. A ko dɔnni ye de Ala ko tɛ, ciden ko tɛ, seyibaw ko tɛ. Dɔnni ye nin de ye. N'i ka kuma bɔra ninnu kɔnɔ dɔrɔn, o ye kuma dilalen ye ka bɔ yɛrɛ fɛ. Ala k'an kisi k'an tanga. Ala ka jamana kɔlɔsi. Ala ka jamana in bɛ dingɛ min, tɔɔrɔ min kɔnɔ, Ala ka jamana bɔ a kɔnɔ. Ala ka jamana in suma. Ala ka ɲɛmaw d'an ma minnu bɛ se ka diinɛ jɔ a ɲɛma, k'an ka diɲɛ jɔ a ɲɛma. Ala ka an n'u dɛmɛ ka jamana ta fanga k'a d'u ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وأصحابه كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah.